Ama yira la k'a fɔ an bɛ yirimajɔ sira kɔrɔ. Ani maa min bɛna masala bi o ye Amidu So ye. Ale ye yiri dɔgɔtɔrɔ ye. Ale bɛ furakɛli kɛ ni an ka farafin yiriw ye. Ani a bɛ jɛn ka masala fɛn min kan bi o ye infection ye. Infection kɛlen don bana ye mun kɛlen don ka muso caman sɛgɛn. Awa kɛlen don ka cɛ caman sɛgɛn. Infection yɛrɛ a bɛ dɔn cogo di? Mun de bɛ na n'a ye? A furakɛli ko bɛ cogo di? An bɛna masala nin bɛɛ kan. Amidu i sɔn. An b'a fɔ ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa jami'il anbiya'i wal mursalin wa sallim tasliman kaseeran. An bɛ foli kɛ bɛɛ la fɛn fɛn de kulo banna ni wagati in na ni min bɛna lamɛn ni Ala sɔnna ma an bɛ foli di bɛɛ ma. K'e fo donc sababu ɲuman o ye Fuseni ani Fatimi olu min y'i ta ka na ni ye an b'u fana fo dan tɛ foli. Wala ni Ala sɔnna ma inshallah o ye bana minnu fɔ sisan n'o ye infection bana ye. A cayara diɲɛ kɔnɔ bi mais ni infection bana ta dɔrɔn i bɛ taa cɛya bana fana ta parce que infection bana o fana bɛ na ni musoya bana ye muso caman na a bɛ na ni cɛ fana caman na wala infection bana ani cɛya bana olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye cɛya bana cayara diɲɛ kɔnɔ bi infection bana fana cayara diɲɛ kɔnɔ bi mais mun de y'a caya parce que infection ye bana ye bana min bɛ sɔrɔ nɔgɔ ma yɔrɔw la nɔgɔ b'a se mɔgɔ ma i n'a fɔ ɲɛgɛn kɔnɔna a b'a se mɔgɔ ma infection mana kɛ mɔgɔ kelen na i bɛ se ka bila mɔgɔ 10 na i n'a fɔ mɔgɔ 10 in fana bɛ se ka bila mɔgɔ 100 la infection ye bana ye bana min bɛ contaminer adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ sira dɔw kan ɲɛgɛn siraw b'o la donc sira wɛrɛw b'o la i n'a fɔ cɛ ni musoya ta siraw fana b'o la n'a bɛ cɛ kelen na dilan bɛ tɛmɛ i ni muso minnu cɛ i bɛ se ka bila muso bɛɛ la n'a bɛ muso kelen fana na dilan bɛ tɛmɛ i ni cɛ o cɛ cɛ i bɛ se ka bila cɛ bɛɛ la mais infection ye bana min kan ka traiter siraw fɛ sira minnu n'i bɛ taga mun la i n'a fɔ n'a bɛ cɛ kelen na donc ni a bɛ cɛ kelen na sisan ni muso 4 b'i bolo i ni muso 4 bɛ kan ka infection traiter parce que infection bana min bɛ ko caman kɛ infection bana bɛ muso bali ka den sɔrɔ parce que yɔrɔ dɔ bɛ yen a b'olu datugu muso la ni lawaji bɛ tagama sira minnu fɛ n'a kan ka se yɔrɔ dɔ la min bɛ kɛ den ye infection bana b'o yɔrɔ ninnu datugu infection bana fana a bɛ muso bali ka damu sɔrɔ cɛ ni musoya la i ni cɛ a kan ka dilan kɛ ka damu min sɔrɔ a b'o bali ka sɔrɔ wa a bɛ cɛ fana bila degun min na n'i sera muso ma n'a b'i degun i ka adamadenya la donc infection bana ye bana min bɛ na ni bana caman ye parce que virus bana don bana min n'a bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ o virus bana in même ni docteur fɛ n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sida la n'i ye sida ta 100 la sida bana a 100 la i bɛ se ka 10 sɔrɔ a la o 10 in o ye infection bana de ye parce que infection bana in ani sida bana man jan ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔ la sida ye bana ye bana min bɛ contaminer mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ infection fana ye bana min fana bɛ contaminer mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ infection ye bana min fana dan t'a la parce que ale bana a bɛ grave ka taga de a bɛ juguya ka taa infection bana a bɛ na ni ji jɛman bɔ ye muso la i n'a fɔ a bɛ na ni ji jɛman bɔ ye cɛ la a bɛ na ni ji jɛman bɔ min ye muso la a bɛ muso bɔ musoya la k'i bɔ musoya la parce que cɛ bɛ bɔ cɛya la cogo min muso fana bɛ bɔ musoya la o cogo la donc a bɛ muso bɔ musoya la dilan bɛ tɛmɛ ni cɛ tɛ taa muso bon a bɛ cɛ fana bɔ cɛya la o kelen na i tɛ se ka si muso ma kabini i bɛ si muso ma dɔɔni i tɛ se ka fɛn kɛ a laban yɛrɛ a b'i bɔ a la yɛrɛ pewu i tɛ se ka fɛn kɛ bon o ji jɛman bɔ in fana bɛ se ka yɛlɛma a bɛ kɛ bana wɛrɛ ye tuguni o bana wɛrɛ in fana o ye kɔnɔna bana ye o kɔnɔna bana fana bɛ kɔnɔna la cɛya kɔnɔna la kabini i bɛ ji jɛman bɔ dɔɔni a laban ji jɛman in bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ joli ye donc o infection b'o bɛɛ se mɔgɔ ma infection ye bana ye dɔrɔn bana min n'a kan ka kunbɛn joona mais n'i ma ale kunbɛn ale kelen bɛ se ka yɛlɛma ka bana 100 bila mɔgɔ la a bɛ kunbɛn cogo di a bɛ kunbɛn ni infection bɛ mɔgɔ la furaw caman b'a la docteur furaw b'o la farafin furaw b'a la mais a farafin fura kunda an b'o dɔn mais docteur fura kunda docteurw fana b'o dɔn ni mago b'a farafin fura la an b'a farafin fura kɛ
bon furaw fana b'a la mɔgɔ wɛrɛw bɛ minnu don a la quoi wala ni ala sɔnna. Ayiwa i yɛrɛ bɛ se k'a dɔn cogo di k'a fɔ cɛ infection mini na fo ka se degré dɔ la ou bien ni infection yɛrɛ ta a suguya ka ca o. Non, infection yɛrɛ dogolen tɛ parce que infection n'a bɛ n'a mɔgɔ la fɔlɔ a bɛ ŋɛɲɛ bila i cɛya la ou bien muso ka musoya a bɛ ŋɛɲɛ bila la n'a ye ŋɛɲɛ bila i musoya la ou bien a y'a bila i ka cɛya la i bɛ to k'i yɛrɛ siyɛn i bɛ to k'i yɛrɛ siyɛn kabini wagati min ni fanga b'i la e yɛrɛ bɛna ye sisan a bɛ fanga dɔgɔya k'i la n'a ye fanga dɔgɔya k'i la dɔw bɛ i ka mɔgɔya sanfɛla donc a bɛ fara min b'o sanfɛ a bɛ commencer k'o ŋɛɲɛ tellement i b'o ŋɛɲɛ k'o ŋɛɲɛ a laban donc o bɛna yɛlɛma ka kɛ fɛn a bɛna fɔsɔn e yɛrɛ b'a dɔn nin tɛ nin kɛcogo ye a laban kabini ni ko fana bɛ tɛmɛ i ni muso cɛ n'i bɛ se k'a kɛ siɲɛ 4 siɲɛ 5 ninnu ou bien n'i bɛ se k'a kɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 a laban na i tɛ se ka fɛn yɛrɛ kɛ i b'i da o cogo la i tɛ se ka fɛn donc infection bana a nasira ka ca comme adamadenw kɛcogoyaw tɛ kelen ye cogo min na bana fana bɛ tagama adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o cogo la parce que bana dɔ bɛna na e la ni taamasiyɛn dɔ ye tɛna dɔ la n'o taamasiyɛn a bɛna dɔ la taamasiyɛn dɔ la a tɛna dɔ la o taamasiyɛn fana na wala nasira kɔni ka ca mais mɔgɔ caman b'a santi ni yɔrɔ min ye o de ye n'a commencera k'i ŋɛɲɛ ou bien n'i y'a ye ni i taara ɲɛgɛn na n'i ye sugunɛ kɛ i bɛna ye a bɛ digi i la ou bien fana e yɛrɛ ɲɛ b'a la i kun bɛ cɛnimusoya kɛ cogo min na fɔlɔ n'i kun ye cɛnimusoya kɛ i kun bɛ se ka mɛn a la cogo min i tɛ se ka mɛn a la ten ou bien fana fɔlɔ ni e ni i cɛ kun jɛra i kun bɛ damu sɔrɔ cogo min i t'a sɔrɔ ten donc olu yɔrɔ ninnu bɛ mɔgɔ caman lasɔmi i b'a fɔ infection bɛ ne la voilà donc a nasira ka ca. Infection bɛ se ka mɔgɔ bali ka den sɔrɔ wa? A bɛ bali ka den sɔrɔ ne ma kuma f'i ye sisan nɔ lawaji bɛ tagama yɔrɔ dɔw de la bon i b'a sɔrɔ infection bana fɔlɔ a bɛ lawaji faga kisɛ minnu bɛ kɛ den ye a b'olu faga o ye fɔlɔ ye mais a bɛ muso ka musoya yɔrɔ dɔw datugu ni lawaji bɛ se ka tagama ka se yɔrɔ dɔ la min bɛ kɛ den ye a tɛ se o yɔrɔ la a b'o datugu o n'a y'o datugu a bɛ dɔw fana ta kɛ i yɛrɛ b'a ye i ni ko bɛ tɛmɛ i ni cɛ mais ni ko tɛmɛna i ni cɛ sentiment min kan ka jigin farikolo la o tɛ jigin farikolo la parce que cɛ ni muso ka denkisɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ den ye bon denkisɛ min bɛ bɔ farikolo la ka na n'o bɛ bɔ farikolo la e yɛrɛ b'a santi ko nin bɛ fɛn dɔ bɛ ka bɔ n farikolo la fɛn min ye fɛn ɲɛnama ye bon cɛ fana b'a dɔn fɛn dɔ bɛ ka bɔ ne farikolo la fɛn min ye fɛn ɲɛnama ye o fɛn ɲɛnama fila de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ɲɛnama ye o ɲɛnama in de ye den ye bon donc ni ɲɛnama bɛ bɔ cɛ la n'a tɛ bɔ muso la o tɛ se ka kɛ den ye parce que i b'a sɔrɔ degré min kan ka se denya la a tɛ se ka se o ma bon ni infection fana bɛ cɛ la dɔrɔn ne y'a f'i ye cogo min a bɛ kɛ muso la jagoya de don n'a bɛ muso la fana dɔrɔn a bɛ kɛ cɛ la parce que ale ye sira min de dɔn virus bana don bana min bɛ contaminer yɔrɔ jan tɛ dɛ dilan wagatinin dɔrɔn a bɛ sɔrɔ sisan ɲɛgɛn na ou bien a bɛ sɔrɔ sira dɔw fɛ sisan i bɛna dɔrɔn ko bɛ tɛmɛ ni muso cɛ laada la dɔrɔn laada min sariya min kan ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn a bɛ yɛlɛma i muso fana na ni muso wɛrɛ b'i bolo a bɛ yɛlɛma o fana na donc olu fana bɛ se ka yɛlɛma maa wɛrɛ fɛ ɲɛgɛn na i n'a fɔ ji min u bɛ ko a la ou bien fana a bɛ banakɔtaga ninnu kɛ yɔrɔ min na ou bien sugunɛ bɛ kɛ yɔrɔ minnu na olu fana b'a yɛlɛma o yɔrɔnin bɛɛ bon infection ye bana ye dɔrɔn bana min bɛ se ka même maa caman ba minɛ mɔgɔ minnu ka adamadenw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ wala n'ala sɔn. An bɛ na e yɛrɛ la sisan e yɛrɛ furabɔ in kalan cogo di e nana la cogo di? Bon comme furabɔ ni i nana kalanyɔrɔ la k'anw y'a kalan cogo min na an ka furabɔ comme an y'a daminɛ ni moriya ye comme moriya anw y'o ta so ka na n'o duguba kɔnɔ mais comme ni mɔgɔ ye san 10 san 20 ka diɲɛ baara ka diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ diɲɛ baara min na n'i y'o baara kalan kɛ dɔɔni i bɛna furaw i bɛna c'est-à-dire que banaw dɔɔni diɲɛ fɛ o tɛ kelen ye wa filanan fana diɲɛ bana o bana kuranɛ de bɛ diɲɛ bana bɛɛ furakɛ n'i ye kodɔn cogo n'i ma kuranɛ dɔn i ma kɛ kodɔnna ye fɔlɔ i y'a faamu diɲɛ bana o bana n'i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ kuranɛ de bɛ diɲɛ bana bɛɛ furakɛ hali ni yiri bɛ furakɛli kɛ ni kuranɛ bisimilayi bɛ yiri min na o ka ɲi ni yiri gansan bɛ bana min c'est-à-dire que yiri gansan bɛ bana min furakɛ tile kelen na sisan i b'a sɔrɔ ni kuranɛ bisimilayi b'a la sisan a b'a furakɛ heure kelen na e kuma in faamu wala ni mɔgɔ ye kuranɛ dɔnni n'i y'o dɔn dɔrɔn a ka ca ala fɛ
i bɛ se ka diɲɛ bana bɛɛ furakɛ parce que fɛn dɔw bɛ kuranɛ la ni adamaden y'olu dɔn i bɛ se ka diɲɛ bana bɛɛ furakɛ fo n'a kɛra saya bana ye i n'a fɔ ne yɛrɛ min ni sigilen filɛ nin ye fura kelen bɛ yen ne b'a dɔn salatil fati la o salatil fati dira Sɛkɛnɛ Ahamadu Ahmadu de ma a fura den kelen sisan nɔ a fura den kelen ni ne y'a d'i ma n'i y'a utiliser a fura kelen in bɛ diɲɛ bana bɛɛ furakɛ fo n'a kɛra saya bana ye hali ni mɔgɔ kɔrɔla n'i y'a utiliser fura in bɛ kɛnɛya a bɛ kɛ denmisɛnnin kura nin ye k'i sigi i yɛrɛ ma i yɛrɛ b'a dɔn ko ni kɛra denmisɛnnin ye bana in bɔ fura in bɔ kɛ wala c'est-à-dire que ni mɔgɔ kɛra diɲɛ kodɔnna o kodɔnna ye diɲɛ kɔnɔ furakɛli ni magoɲa bɛɛ sira fɛ o bɛɛ tɛ se ka ɲɛ mɔgɔ bolo fiyewu f'i ka kuranɛ de dɔn parce que yiri ani kuranɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon yiri ni kuranɛ min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ko ale ye bana minnu jigi bana 200 ani bana 1 k'ale y'o jigi ko fura t'o la mais o bana 200 ni bana 1 bana 101 o ye baganw ka bana ye n'i y'o kɛ adamaden na fura tɛ sɔrɔ la mais n'i ye recharge k'ala kuranɛ la i bɛ fura sɔrɔ la parce que ala ko k'ale ma bana si jigi donc ale ma fura kɛ bana min na o de kama ni bana nana diɲɛ kɔnɔ o bɛ se k'a fɔ ko fura ma sɔrɔ ni bana in na fɔlɔ mais bana ye fura tɛna sɔrɔ la maa tɛna se k'o fɔ parce que kuranɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ wa recharge bɛ kɛ yiri ani kuranɛ de la kodɔnnaw olu de bɛ recharge ko kan olu de bɛ recharge ko kan olu de bɛ recharge ko kan pour que i k'a dɔn ko fanga bɛ kuranɛ na i tɛ yiri si sɔrɔ yiri min bɛ furakɛli kɛ ni yiri na n'i ma Alahu yala i bɛ Muhamadu yala ou bien i bɛ bisimilahi rahmani rahim yala o ye diɲɛ yiri bɛɛ ye ka yiri la ko yiri bɛ fɛn min kɛ heure kelen yiri bɛ fɛn min kɛ tile kelen yiri ni kuranɛ b'a kɛ heure kelen yiri bɛ fɛn min kɛ san kelen yiri ni kuranɛ b'a kɛ tile kelen jate wala n'ala sɔnna an bɛ kɛnɛya jɛmukan kɔnɔ an bɛ ka kuma fɛn min kan o ye infection ye mun kɛlen don ka cɛ ni musow bɛɛ lajɛlen sɛgɛn bi ayiwa furakɛli yɛrɛ kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ bana in bɛ yɛlɛma a bɛ sɔrɔ ɲɛgɛn siraw fɛ a bɛ sɔrɔ yɔrɔ caman fɛ ladilikan bɛ se ka kɛ mun ye walasa mun ye cɛ ni musow ka taa se denmisɛnninw ma bɛɛ bɛ se ka kisi ka bɔ infection bana kɔlɔlɔ ma ladilikan ye min ye dɔrɔn mɔgɔw ka wuli k'u yɛrɛ furakɛ joona e ka diɲɛ ta i k'a lajɛ bani n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ sisan i yɛrɛ bɛna sira ɲɛ ko de don parce que n'i ye cɛya bana yɛrɛ ta k'a lajɛ an filɛ nin ye Bamakɔ sisan i bɛ mɔgɔ 100 o mɔgɔ 100 ta i b'a sɔrɔ 80 ta kɛcogo la mais o yɛrɛ ye ka nɔgɔya de n'o tɛ an b'a fɔ ko 90 bɛɛ ta kɛcogo la ou bien fana an b'a fɔ 100 yɛrɛ la 95 yɛrɛ bɛɛ ta kɛcogo la cɛ ni muso a bɛ si ɲɔgɔn kan laada de don dɔrɔn a bɛ si ɲɔgɔn kan mais e yɛrɛ b'a dɔn min ka di ye e cɛ tɛna se ka k'i ye ou bien e yɛrɛ b'a dɔn fɛn min ka di ye i muso tɛ se k'o kɛ wala mais mun de nana ye infection siɲɛba de b'a la infection siɲɛ de b'a la parce que diɲɛ ɲagamina ni diɲɛ ɲagamina bana fana bɛ ɲagami ani ɲɔgɔn cɛ a fana tɛ wolomali kɛ a bɛ du bɛɛ kɔnɔ wala mɔgɔw k'u jantu yɛrɛ la n'i ye bana fitinin ye i yɛrɛ la dɔrɔn wuli i ka fitinin furakɛ parce que bana ye i n'a fɔ den de don o don dɔ bɛ fara den kan a bɛ kɔrɔbaya dɔ bɛ fara si kan dɔ bɛ fara hakili kan dɔ bɛ fara a ka fɛn bɛɛ kan hali même a ka force dɔ bɛ fara a kan donc bana fana bɛ ten cogo la de ale ye diɲɛ don o don la ni bana fana bɛ mɔgɔ la n'i t'a furakɛ dɔ bɛ fara bana in force kan dɔ bɛ fara a bɛ kɔrɔbaya ka taga a fanga dɔ bɛ fara a kan même i kan ka wari min kɛ k'a furakɛ a bɛ wari min tiɲɛ i kun o fana don o don dɔ de bɛ fara o kan donc ni bana fitinin bɛ mɔgɔ la dɔrɔn i bɛ wuli i b'a fitinin furakɛ o ye ladilikan ye mais mɔgɔw k'u janto nin fɛn fila la nin fɛn fila mɔgɔw k'u janto u yɛrɛ la infection cɛya bana musoya bana infection ale de bɛ na ni cɛya bana ye ale de bɛ na ni musoya bana ye a bɛ na ni bana wɛrɛw ye adamaden na même bana min ma si dɔn parce que infection bana bɛ bana dɔw bila mɔgɔ la mɔgɔw t'a dɔn mais a mɛnnenba de b'o kɛ dɔ bɛ se k'i bisigi u b'a fɔ ko sida b'i la n'o ko sida b'i la c'est clair sida b'i la parce que sida la n y'a f'i ye sida 100 tan bɛ sɔrɔ a la min ye infection de ye parce que bana min don sida bɛ bila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tagama joli siraw ni fɛn wɛrɛw fɛ bon ni i ye infection fana ta infection fana ye o nasira ye bon an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn bana o bana n'a bɛ adamaden na fɛn o fɛn n'a b'i la n'i yɛrɛ y'a dɔn nin bɛ ne la ne tɛ n kɛcogo la wuli ka bɔ o yɔrɔ bɛɛ i b'a furakɛ muso i ni cɛ ko bɛ tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ b'a la ni ko tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ nimisi wasa e yɛrɛ y'a ye i tɛ ka nimisi wasa o kɛrila siɲɛ 1 o kɛrila siɲɛ 2 o kɛrila siɲɛ 3 i b'a fɔ nin tɛ ne kɛcogo ye dɛ i jɔ ne ka wuli n ka nin furakɛ
cɛ fana e yɛrɛ y'a dɔn ni ni muso ni ko tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se ka satisfait a laban e tɛ se ka satisfait siɲɛ kelen i tɛ se ka kɛ siɲɛ fila i tɛ se ka kɛ siɲɛ saba i b'a dɔn fɛn dɔ de b'i la o n'o tɛ o t'i kɛcogo ye o donc o yɔrɔ bɛɛ i bɛ wuli i b'o furakɛli daminɛ voilà parce que bana n'i y'a fitinin furakɛ donc a bɛ taa o cogo la mais ni bana kɔrɔbaya n'i bɛ bana furakɛ a bɛ tiɲɛni caman don mɔgɔ kun dɛ voilà mɔgɔw ka wuli bana fɛ joona o de ye ladilikan ye ka fɔ diɲɛ bɛɛ ye n'Ala sɔnna. An lamɛnbaaw ni ye ani maa min ye masalala o ye Amidu So ye ale bɛ furakɛli kɛ ni yiri ye an tun bɛ ka kuma fɛn min kan o ye infection ye infection a bɛ cɛ la a bɛ muso la awa kɔlɔlɔw ka ca a y'a yira k'a fɔ bana min don an ka wuli joona an ka furakɛ yanni a ka na ni dankari wɛrɛ kɛ an ka kɛnɛya